Eh, Fatim. Papa. Ça va? Ça va? I ye dumuni kɛ? Ala ye dumuni kɛ. Kɔnɔ fara kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Cɛ i ka bi daraka ye. O kuma e ye mun de k'a la? Papa, e yɛrɛ kɔni. Ni ma dara n'aw t'a den ka fɛn dɔ k'an ka dumuni na. Ayi. A diyar'i da kɔnɔ de. Bi ta nin diyara yɛrɛ de dɛ. O diyara yɛrɛ de. Nin dɔw ka kala de wa? A sukaro bɛrɛ de wa? Aa i jɛna. Ne kun ye sɔrɔ i den ka fɛn dɔ la. Papa nin ka d'anw musow ye dɛ. Walayi. Nada, wala sabanan bi jira minta. Awɔ, a banna ka ban. Tare ta la. To se. An ka san bara ni ma nɔgɔ. Wallahi. Mais yɔrɔ mɔgɔ bolo baara n'i ka baara tɛ se ka kɛ kelen ye. Se ka kɛ kelen papa. I m'a ye. An b'an débrouiller k'an débrouiller n'an ye min sɔrɔ. O waati na n'i na i yɛrɛ ta waati na n'i ye mun sɔrɔ kɔni a ma nɔgɔ dɛ. Awɔ. Papa samara banna. Awɔ. Papa ne kɔni ɲɛ bɛ min na kɔni. Papa i cɛsiri baara in na dɛ. I b'o fɔ dɔɔni dɔɔni wa? Alhamdulilayi i bɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ. Ne kɔni bɛ conseiller cɛsiri baara in na dɛ. Ne ɲɛ bɛ mun na ne ɲɛ bɛ sini de la ka d'a kan e filɛ nin ye courage b'i la baara in kanu b'i la a bɛ se ka kɛ sini ma sinikɛnɛ ma i fana bɛ n'i ka baara wɛrɛ dayɛlɛ puisque ne b'a dɔn an bɛ don min na i ko bi e n'i ka baara wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ mais ni ne ko fɛn o fɛn ne mago mana jɔ fɛn o fɛn la e papa bɛ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Kɔni ne b'a dɔn foyi ma sa e papa bolo. Kuma wɛrɛ tɛ da n'o kuma nin dɛ o kuma e lagɛlikɛla de ye. Ayi. ou bien e mago bɛ min na dɔrɔn i t'a ka sɔrɔ dɔrɔn. Papa o tɛ koyi papa ne yɛrɛ kɛ cogo la ne yɛrɛ kɛ wɛrɛ la courage b'i la dɔɔni papa ne mago foyi sa de e papa e yɛrɛ b'a dɔn an muso ka parité ta wa an bɛ pari fɛn bɛɛ n terimuso bɛɛ de kelen k'a fɔ ko ne bɛ pari dɛ ko n cɛ sera n kɔrɔ dɛ papa mun de ka di muso ye k'o bɔ tan tɔ. Fatumi ci yɛrɛ kɔni t'aw la ni pari wari ko kuma tɔn wari ko kuma tɛ nafa t'aw ka nin ko nin na mais ne ko mun na a tɛ se ka nin ko in dabila ka sɛbɛ kɛ wa. Papa nin ye sɛbɛ de ye koyi nin ye sɛbɛ yɛrɛ de y'anw musokɔrɔbaw fɛ. Aw yɛrɛ b'a fɔ ko pari ni fɛnw sinon kɔni anw mana dan tɛ se ka sunɔgɔ ka sababu kɛ ba e yɛrɛ b'a dɔn sisan baara wɛrɛ juguya fanga ka bon trop. A ka bon. A ka bon papa. Non c'est à dire baara wɛrɛ la n'i taara i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yɛlɛ i fɛ dɔw bɛ yen u bɛ yɛlɛ i fɛ u bɛ tulonkɛ kɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ ne t'a dɔn adamaden bɛ se ka t'i mɔɔ cogo o cogo c'est à dire fɛn min an tɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. A bɛ kɛ cogo di o ye baara wɛrɛ bɛɛ ye. Mais papa i ɲɛsin i ka baara ma dɔrɔn ne ɲɛ b'o dɔrɔn. Mɔgɔ tɛ se k'u bɔ fan tɔ i bɛ mɔgɔ min layɛlɛ to n'i b'a fɔ k'i b'a lajigin a bɛ kɛ min ye sini t'a dɔn ne ko k'i b'a lajigin ni dɛsɛra la sini n'a kɛra fɛn ye i yɛrɛ kɔni i bɛ maloya sɔrɔ o la dɛ nka bi maloya o t'o la. Ne ɲɛ t'o si la koyi papa ne ɲɛ b'e dɔrɔn de la ne ɲɛ b'e dɔrɔn de la ne ɲɛ b'an ka sini de la. I t'a fɔ ko i bɛ min bɛ ka d'i ma k'i ɲɛ b'o la dɛ i b'a fɔ k'i ɲɛ bɛ ne dɔrɔn de la aw tɛ foyi de na aw tɛ foyi fɔ anw ye ni min tɛ an kuyara kuma ne bɛ to yen ka taa minisa papa. Papa ko yɛrɛ tɛ ka tɛmɛ. Non mais comme ta nefɛrɛ don ɛrɛ ye nefɛrɛ ye n tɛ transfert n bɛna taa san tɛmɛ. Walayi papa nin diyara n ye dɛ. I terimuso ni kibaruya. A bɛ yen basi foyi t'a la k'a sɔrɔ don na a yɛrɛ bɔra k'an wele a ye ɲininkali kɛ n na. Ko kɔni basi t'a la ale kɔni a ye yan bila an taara a ye cɛkɔrɔba sɔrɔ. A ko yen n'a nana n b'a fɔ a ɲɛna. Terimuso ninnu ko n'u ye cɛw sɔrɔ dɔrɔn ka cɛ o bɛ ɲinɛ mɔgɔw kɔ. Papa a ma nɔgɔn dɛ. Ok n bɛ taa baarayɔrɔ la. A diyara n ye. Heure ma se. Voilà. Papa na n'i bila da la o la kɛ. Ayi koyi. Na sa i tasa kɔnɔ na. Sa i ta kɔnɔ. Fatimi wala ne ko n bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna ne yɛrɛ ɲinɛ i terimuso n'a nana kuma fɛ sa. Kuma fɛ cogo di papa. Muso furu waati bɛ muso la. I n'a kɛ cɛw ni fɛ yala ye ni dɔ y'i ta dɔ b'i bila dɔ ma de ta dɔ b'i bila i laban bɛ kɛ sotarama ye e tɛ furu. Muso furu waati de b'a la ni muso furu waati tɛmɛna ka dɔrɔn i b'a dɔn cɛw ma ni tulonkɛ kɛ dɔrɔn u b'i bila o tɛ fɛ. Papa ko bɛ ni fili muso ma ani cɛ yɛrɛ. A to n ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ teriya cɛ dɛ. N b'a f'a ɲɛna. N'a nana a sigi i ka f'a ɲɛna n'a y'i ta nin o don n'a min ta nin o don dɛ. O ye tiɲɛ papa. Papa tɛ sa. Aw punya musuh belum? Sekalian ini yang kirim baru. Papa ya. Oke. Sakit. Sakit. Awak itu. Panjang ini. Bye bye. Bye bye. Orang kamu masih nggak boleh. Sini ya. Sini. Sini kalian sini.
Sinebo bagela influenza. Teni aja. Abi to wodi. Apa mana ko ini? Wallahi. Ini sigam no. Ojina msandeni. Tende ki blare. Wallahi bla. Abi ke tanto. Atige. Tege fle. Ko de ga chakisa. Ha? Dongo de ko kono. Ima ka buto. Eta da blau. Wallahi. Kan bebe sisa. Wallahi fetino. Kawi. Ami bashi wita. Don. Ha? Ko tigiri oyo bu. Ore ko tumari. Wallahi. Ne bana de bebe. Wallahi nouvelle fetino. Ni yere do. Wallahi ça va. Atigeta. Atigeta. Ne tunna mi yere fene tunna re. Ay ere tunnare. Ne do ran che biga kuma le. Aha. Ani kuna che biga kuma le no. Ay re. Atra bararo la. Nya. Ni wala bebe. Ora fetino. Ana chaburi. Oduna le boto asura. Yo lo ine kan nimero ta. Teri ni abina ko bebe yo beni kuna de dinga appel yere ketugo ni parler ni be mobili daga bana dokuno. Ne awone ni mo tali shu agora kan wele. Nderi no nyere bra fotina usani ni don tai. Menter ni ko bla ka sumaya muna. Ah e kote ya. Ngoto lo ko bla ka sumaya ko. Tende be kasira. Kasira munini. Wallahi. Ne chenga ko mano ngoi ne chemere fere goi. Abi fere ba be kala ma fo dubuli la. Menter ni abe fefe ni ba bolo. Don Kada so fendi ki kata yito ni bolo bolo ya mai na ko la we. e kote ya. Amana enye mo ya to ne tugura ni mese ka minya eni mese ko kia. Ifene sa Biri ba on meli kuna de ni appel yere ketugo. Ni nga mobili ngoni ya aja. Aja ibani ni so. Menter ni Wallahi. Aja anti loko ato kala ni ko bla ka sumaya. e kote ya. Ko ke tilma ni bolo warti ni mo ko fle. O lute senge ba fa muso. Ola de. Asa diga mide me ko gadni sa ni me kenali. E me kenali. Ale fa yera Me bolo wale ni ba shi bolo mi fene bin tabela bela chenga kula. Nkaro chemi sem abe munenya Abe ka ni fen fitini ni kedo. Ube fe ube no. Biri ni yere. Ni se ko ke ari se ka waru ko fene magonya. Ni se ka fonya. Ifene sa kana ko bla ka Aja ila kuma yechi. Wari be ni kuna boyi. Ni de toro mo warti ki bla bola ngule kunno. Ni ka kuma me aji. Wallahi nyami. Sika munenya. Ali la samba wo wuli. kan sa tesula. Wallahi. Klega wele Na wele so ba wele. Na so ba wele. Yere do ama kura soro kuro. Enteni. E boro dungo kuro bensa. Ha? Imye benna ne aja. Ale sa. Sande bolo. Ala more jani. Ebra tani ni makoto na Saya dia jona sa. abana ni bola ngolo ni do. Ibi kuta. Ha? Warti. Abana ni dungo kura. Tante no. Il faut que ne ka ke ɲɔgɔn aja. Wala e bɛ parler mun ni bazin ba don ni fɛn mun na ye. Il faut aja ne ka ke ɲɔgɔn ye. Wala e ma ye ka di ne ye ya. Ne warti ki tugo no fe. Problem Ibe t'a la. tɛmɛ la. Il faut I te ka nin to yen. E il faut te Nafa ne. foyi de tɛ nin na. Ah. Ko e de ɲɛ b'a la o. Wala. Tɛ kelen ye o. Tɛ kelen ye. Ah. Nana taa ɲɛɲini. E bɛ siran ɲinɛ. O Seli wɛrɛ i tɛ se an ka fila fɔ. Ko ka I ca. kelen de bɛ yan ni salon ba in kɔnɔ ɲɛnafin na yan nɔ. Ko ka ca n yɛrɛ bɛ taa ɲɛɲini. Ah. Mais n y'a f'i ɲɛna cogo min na. A jateminɛ dɛ. I bɛ aw. Terili. K'a bɛ o la. Awɔ. A diyara n yɛrɛ ye. Mais i b'a dɔn ne cɛ ye. Ah. Dɔ kɔni b'a kɔnɔ parce que a bɛ ne ka pariwariw di ne ma. Ni ne mago mana jɔ fɛn misɛnnin na a b'olu kɛ ne ye. Nka don in wari yɛrɛ de b'o kunna. E k'u t'a cɛ ka kuma ye tiɲɛ ye. A cɛ ka kuma ye tiɲɛ yɛrɛ ye walayi. Awɔ. Walayi waati ko ninnu yɛrɛ de ka wusa walayi. I tɛ bila retard ne bɛ retard la dɔɔnin. I tora e ma aja ye yan.
Na quoi? Et quoi? Et nana? Et quoi? Fallait que j'aille aussi. Et vous n'avez pas de mon vous n'avez pas de parole. Vous voyez mon Ça serait une bonne chose. Ça serait une bonne chose. Wa fɛn min ɲɛfɔ ɲɛna sa wa ne yɛrɛ siranna o wa ne yɛrɛ cogo di o de problème ma sɔrɔ baarayɔrɔ la dɛ Fatimi ne ma se ka foyi faamu sisan baarayɔrɔ ko la. Assalamu alaikum. Ngakɛ, O tuma mun de b'i la? foyi tɛ na. K'i sigi tan to k'i dimi ta. Ne ka sigi jɔn. Non, kuma t'o la o. ata kori i ma ko kori mi ka manja kɔrɔbɔ ni fɛn ninnu k'a la. O tɛ diyagoya ye. Aa O tɛ cɛ. diyagoya ye. E kɔni bɛ fɛn dɔ fɛ ne b'i cogo dɔn. Aw bɛɛ bɛ An ka jɛman in na. A b'i fa. O ko cogo di? Ti da ma min. Kori baasi t'i la. Wala basi foyi tɛ na. N tɛ don k'i cogoya yɛrɛ. Min bɛ a ɲɛfɔ. Mun de kɛra? Jɔ n'i ye n sigi a o la a bɛ sɔn ka sɔrɔ. Mun de kɛra? Foyi ma kɛ n bɛna min f'i ye. kɔnɔ ji minɛ ji min fɔ parce que ne tɛ ji nɔgɔ bɔ bɛ faga dumuni E natɔ ni ji fana mana na dɛ. e quoi o ye kɛlɛ kuma kan ye I bɛ bɔ ka so don min ni ji mana na dɛ. Merci ne ka sigi. awɔ Ayi n ko n'i ye muso jɛman kɔni furu ka ban hali n'i ma ampuli k'i ka so kɔnɔ. Mɛ kila tɛ sisan. Ayi muso ninnu ni ne ka d'u ye koyi. I bɛ to ka nin ko ninnu de k'u ye ka nin kuma duman ninnu f'u ye. Ya n terikɛ an ka na seli la sa. Mun de bɛ E adamaden man ɲi dɛ. O ye tiɲɛ. N ta to buna adamaden bɛ se ka t'i sigi i mɔgɔ kɔnɔ cogo o cogo. Maa min t'i ka ɲɛ sira la. An ka baarakɛyɔrɔ la cɛ dɔ bɛ yen. Ko Adama. Adama. Ne t'a dɔn nin ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ye ne la. Ne jawara ne taara n ka baarakɛyɔrɔ la. N ka sira tɛ maa la. N bɛ n ka baara kɛ ni n dara min na n b'a kɛ. Ni n ma bila min na n b'a to yen. Ale bɛ taa don ne ka mansin kɔnɔ ka ne ka dossier ɲagami. Tuntura foyi ma sɔrɔ a la. O tuma kɔli tun tɛ ka machine na. Kɔni tɛ ne ka mansin na o. E de y'i yɛrɛ feere. Dɔrɔn k'a ɲɛ b'a la dɔrɔn. Ko mɔgɔ mana taa dɔrɔn u b'a fɔ ko nin, mɔgɔ mana taa dɔrɔn u b'a fɔ ko nin, mɔgɔ mana taa u b'a fɔ nin. O kama dɔrɔn a ye n ka fɛn bɛɛ ta ka ɲagami. Non, attends, Jawara. Fɛn dɔw bɛ yen, maanifin yɛrɛ de b'a laɲini i yɛrɛ. Mais comment ça fait-il que e b'i ka bureau kɔnɔ, tu as un ordinateur, mais e tɛ se ka code k'i ka ordinateur la? Mais ça, ce n'est pas possible. Hali n ka misaliya surumani d'i ma, téléphone b'i bolo. E ka téléphone ni e ma code k'a la. Ni muso nana ta, n'a bɛnna ni muso dɔ ka numéro ye, n'a nana weleli kɛ k'o dɔgɔya ou bien k'o fana bali, jɔn de y'o muso dɔgɔya? Aw fila la. Bon i ma fɛn faamu kɔdiko fɛnɛ fɛn min ba kɔdiko ninnu ma adamaden mɔgɔw bɛ kɛ fɛn o fɛn ye diɲɛ kɔnɔ t'a dɔn. Hali téléphone n'i ye kɔdi k'i ka téléphone na ala ka ni caman ni accident kɛ n'u ye téléphone da k'u bɛ numéro wele n'u taara sɔrɔ kɔdi bɛ téléphone na a tɛ ɲɛnabɔ o de ye ne ba kɔdiko ninnu fɛn ninnu ye ne t'a dɔn fɛn o fɛn ye cɛ in bila nin na quoi. K'an ka diɲɛlatigɛ ka to ka ko f'a k'a ɲagami. I ti jɔn ka kelen f'i yan. Baarakɛyɔrɔ dɔrɔn tɛ. Nin bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sisan. Nin bɛ diɲɛ fan bɛɛ. Wari b'i bolo, wari t'i bolo, jɔyɔrɔ b'i la o, jɔyɔrɔ t'i la o. Sisan maanifinw yɛrɛ de tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen. Balimamaw tɛ ɲɔgɔn fɛ, sigiɲɔgɔnmaw tɛ ɲɔgɔn fɛ, luwanse tɛ ɲɔgɔn fɛ. Baarakɛyɔrɔ la o kɛrɛfɛ tɛ. Baarakɛyɔrɔ la bɛɛ bɛ k'i jɔyɔrɔ de ɲini. A b'e kɔnɔ k'e bɛ jɔyɔrɔnin min na, an k'a kɛ jɔyɔrɔnin. E bɛ jɔyɔrɔnin min na, a ka di dɔ ye e ka sa ka bɔ yen ale bɛ sigi nɔ la. A ka di dɔ ye e ka wuli ka bɔ yen ale fana ka sigi nɔ la. Donc a kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ pour que e bɛ se ka wuli cogoya min na. Ne ka dossier ninnu n'a ma ye o tɛ n ka baara ɲagami tɔ ye. Ayi baara ɲagami tɛ dɛ, a fɔ baara bila. Baara ɲagami tɛ dɛ. Baarakɛyɔrɔ la bɛɛ ka danaya bɛ ne kan. N t'a dɔn ni cɛnin ye fɛn o fɛn ɲɛna quoi. A ye tɔɔrɔ bi dɛ. Ni ko a ma n tɔɔrɔ walahi a ye n tɔɔrɔ. Nka adamaden i mana kɛ fɛn o fɛn n'i ye fɛn o fɛn kɛ walahi i b'a tɔnɔ sɔrɔ. Siga t'a la. Ne kɔni ne tɛ foyi fɔ n t'a kɛlɛ n tɛ foyi
ngani jawara ne ba dole mo ko mi ko ayira ala la mani fi mana fon fen ira ala la ya ira fe ma avec ta oui voilà avec ta baragero là c'est comme ça tout le monde veut une place bébé a ka place joro ni no i adama dia lanti ñoo yele to na ma fo ko mi wala jigi hein et bon ne tu nana ci lay fi bon on ka ta fait chara fi na tu ñen ne ko affaire do fana mais ta ko la et ça là il ka ko la ni yoro frasa jena oui yana comme ça mais félicitations sont sur le bout de là tu vois ma tête sont sur le bout là ni yoro ni bam ko ya ak yoro ñama may de i bon do yoro fleni mo be mo ko yoro papi ko ñam ka frima ni ma ñay ni ngagne itabe ka ko ñama de fana we ha o meto ne ko la awa ka yoro ñama avec la ka kuma ame dugo ka ñanga da ami ala ba se kan ala ba se kan a joli ala ko no ba mina ma ala ki ka bara ami yana ko no ama gidi ne ka seri fana tari digi so na ina i fana te bote komi i bangala boro de fene tara Aïcha ay ina seri tenya ay ndina abela ni pege i ma tesi ka dia i ma hari ni ngla ka dia ina ka ki ko seri ne la ka sigi dori bola ka do so ne te ko Aïcha ne mi to fla ka mo fla baro de sa o fala de chenga o che o se ke ne ba te uri ga de o be te ne do ni jawara tara ne fe je do abi ka boro de aba bizu ni fem ko ni ko si ba fala ama gede ay no mo mere inshallah ama gede ini ti ko mara mi bye bye ya fam papa ay baro chamani papa ni tere ke kali ay no mo mere barabara ko te ba ay ale mo ko ma de nguru na mo ko mo bari ro tere sari ale fle ate ko do mo la ko jenu duro adama de tiriya na bi tiriya ke aya ke jeni aka ima ore a dronga ko ka ima ya tsane ko na nana wato dro ma papa ay baro ne binde no ni mbole ya ba ni ni e fiendo papa ne re fene mi sonjari ka futi dar bo yera mo awo kera mo la na ko wila me don ko pasi tete ko so me don ni don papa ni mun kali anga kuisa ama du sawa nga sonni ay soni don ni am so ore kali me na la me ko Beko ne ka bara ta habul kai ni ka bara ta habul kai na chini bunu be ala mo fa kan ka ko da to me ti se o ala fe mi kele ni ko kibe joni jorola fu ka jemi ti se ani da to ala ma imani ka ko ke tugo tugo tsaka ka te malaka ba da ala ma Jangan bebe boleh follow. Itu yang ni. Tapi kasih. Itu orang bintik aku ni mau furit ni mah. Allô? Allô? Oui. Bébé, ça va? Choco, comment tu dis? Ouais, ça va, tout va bien. Eh, ayah aku ditanya dia aku lebih low. Kasih ni dikorang yang beli sisa. Kau peto goli? Ouais, de chocolat. Aha. Wallahi mau shire ti yang keren dole benga salon bayin kone ari kana sanye. Wallahi debna nyo kombra ni masih kan dafi nga kula ere. Wallahi.
I bɛ se ka na sɔrɔ yan sisan sisan. I ko ten dɛ. Ok, n b'ala k'i kɔnɔ. Ayiwa k'an bɛɛ dɔɔnin. Gros bisous. Awɔ. Ko ka wusa koyi. Ala ka ɲɛ ni ni mɔni yɛrɛ bɔra kɔn min. Ne bɛ kuma k'a fɛ yan. Walayi, papa ka ko yɛrɛ kɔni. Et puis a bɛ tila ka fɔ baara yɔrɔ la ka nin ɲɛ kumu bi n y'a fɔ ko yɛrɛ. Papa yɛrɛ ka ko bɛ ka caya sisan. Walayi. Bébé! Oh! Vem cá, Nisa. Ye wele ka na cɛ, I cɛ tɛna sa. Ayi, a tɛna, I hakili latigɛ. A tɛna sisan. Mun de ye wele? Mun de ye wele o? A bɛ ko sokɔnɔna yɛrɛ. Awɔ. Foyi ti yan. I hakili la ka kɛ dɔrɔn i b'a fɔ k'i b'i ka so. Mun de ye wele? I bɛ su ko. Kan jumɛn? An bɛɛ y'i bɔ fɔlɔ. Cɛ ɲɛnafinba de tun don. Walayi e fɛnɛ ɲɛnafinba de tun don. A bɛ cogo di? Ɲɛnafin de don. Ni mana la min nana o. Walayi. Ne yɛrɛ tun bɛ ka labɛn yɛrɛ ka bɔ yɛrɛ. I ye wele o yɔrɔnin bɛɛ cɛ. I m'a ye, bɛɛ k'u ka bɔ ni ɲɔgɔn. Mais i mobili jɔ fan min kɛnɛma na parce que denmisɛnnin bɛ kɛnɛma de. Wala ɲɔgɔn. Jɔyɔrɔ foyi tɛ yen. I ye wele ka na sisan a ɲɛfɔ ko I yɛrɛ tɛ nin yan nɔ. Mun de ka di ye sisan? non a fɛn bɛɛ ka di ne ye. Jumɛn de ka? I n'a fɔ jumɛn? Ne yɛrɛ ne ka ne yɛrɛ b'o dɔn cɛ i kala la. N y'a mɛn. Awɔ. Mɔgɔ tɛ yen. Mɔgɔ si tɛ yan. Mɔgɔ si tɛ yen.
Kalau jalan turun ini. Ini mana ada bukan? Awalnya terangkat dulu. Wah, yang paling pada dalam tuh ya. Oke. Okadi. Hari. Ma. Oti bang. Apa perguna apa kacande? Papa, kan lu fosa. Kalau flare dulu ya papa. Ngomong wabina ne kan udah sapi papa. Fatim matan kun ni dondoni apa kacang atare. Ina fala wasro ete berembu pai wari gasa wabina ni. Papa, me feka décourager kula dia. Imo foni yana de. Ifeka décourager dia. Ami apa kacare kwa? Ai papa. Kalau don nani wa muasara. Kalau teme ai ne na ma wajini ma kalau teme ne mata tonsi yo la. Oh, kalau satu ini ni wa mu andi ma satu ko wabina ni. Oh, papa na tu ini ya. Ai no ma faka to me. Apa kacare kwa? Iwa ro sai ni yere tasani. Ni yere ta barla wati ni ko nana. Atsiri tsira gini wa suru ko. Papa ni afa ni sa. Na wata na ko ni don ni ite war ni so ni wa fa jo da ma no. Fogere ka war ni ngabla ka avenir do ke yere ko ay kabla. Ami apa kacadi? Papa ifine kan lu fosa sunde bele jiga tigere papa. Ai me sitane ya me fuga fem fana fi ga famu. Adama di wati mina ibiga soro ka don wati fen cham nyesi wati di. Amani nana giringiri ka par du barin fona arabu ka cha hatadi. Wa kare wa fla wa sa sami wa mu wa binana. Papa mana na ba me ke to ye u ye fe ga dabla ni. Akai ne. Ai no no fa ina ta me. Papa u ji ko isa awonyame. Okay, me tuka kana dore fara fenga tu. Suna bina chan tuna fo soro. Fuite fara papa ne ya. Fuite fara. Itani ga fena ba bo. Ma confirm. Ya confirm. Papa ne ra kunni na o. Papa ni ma jite na baraka ti papa ni senga na ni kili ni papa ni ula songa ni ko ma do ni so na joshi ni mo ko ni to ni ka fempe ni kili papa. Ita jite ni na baraka la ni ta jite. Ne ore fina sa ko bebe ta dondoni. Oni na ni fe papa ni fe ni singe ko. Ibe singe ke me ko bebe ta dondoni ni soro to wormo ni ba san wasu dura man ko. Adama di farkolo bolon ti soro ni wa san dura. Jonathan ko dondoni. Ube. Ife ka ko ti singo fana ke. Baragala na wati de wala. Ni bi ka so ibi soro ka wa wati na. Baragala bisa ta wati. Jonathan ko dondoni. E pire ye mi ke sura chana Fatima ma jende. Papa Iba do ka fo adama di mana ga chugo ya kitu yero ne be ka fem be ke eti ni mo to yo fem fo la ko me ke me ben kusu ga nemo ah vraiment ama jay to ama jay fiu na fam kam Shu mana ku ka ba ebe exam tiga mogola du mana je ku parwari ako to ne mana fusirin ko ta dana ka pargo nda bla abna ga ne ga nyakum ka muso na ku furu sudra ni fonyi me te yiti ali mo ala mata dina oti sore buru me ibna fudro parwari do ne ge ta sirin ta tisire do munya ko to ga ne tore da bena la che Uncle. Sumo Robe. Dugonado. Baste. Baste bon. Baste. Chedu. Baste. Baste la bola. Dugonado. Baste. Baste. Alhamdulillah. Oh ya Rabbi. Amba baste. Dugonado. Fatundu. Fatima. Luwa ko be bawa. Oh. Bora ka ta ko ton sigora. Oh. Luwa ko de. Abage to na muso ko te bane. Muso ko be bawa. Nante tona ambe dengula.
An tɛ den wulila an bɛ pari la nin fɔra e fana ɲɛna dɛ maa ye nin fɛn ɲɛna dɛ k'e ka muso ta i ban ko fo duguba kɔnɔmuso olu ka ko tɛ ban e ka baara yɛrɛ ma taa ɲɛ k'a fɔ uniforme sɔngɔ ka bɔ a la k'a fɔ ko tɔn wari ka bɔ a la den wari ka bɔ a la i yɛrɛ k'a fila sa dɛ a bɛ kɛ cogo di an b'an débrouiller ɲɔgɔn sɛgɛ n'a ma ɲɛ k'a kɛra ka ban e b'a dɔn ne bɛ muso ta waati min na ne ko ɲɛkun tɛ foyi la mais n'a ma ɲɛ k'a kɛra ka ban an b'an débrouiller ɲɔgɔn sɛgɛ sinon a ko bɛ ka fɛn bɛɛ nege bɔ ne la Fatimi mana dugu mana jɛ ka ban a bɛ fan bɛɛ ka sɛgɛn n bɛ taa kɔn na dɛ n bɛ taa denw na dɛ n bɛ taa pari la dɛ ne ye kuma bɛɛ f'a ye ka dɛsɛ a bɛ kɛ cogo di ne ma se ka minɛ foyi sɔrɔ a ko la. N'a fɔra ko e tɛ baara jɔ e ka baara yɛrɛ ma taa ɲɛ fɔlɔ n'a fɔra don o don Fatuma ka bɔ ka taa ni n tɛ taa den wulila n bɛ taa kɔɲɔ na o ka pari ba fɛn ninnu n'a ma hakili sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ. A ka sababu yɛrɛ ne tɛ se ka foyi ne ka fɛn bɛɛ bɛ ka ɲagami ɲagami. Parce que ni wari min fara n kan a bɛna dɔrɔn ne ka pari ma sara ne ka denwolo wari ma sara a dun t'a bɔ tan n tɛ n b'a fɔ cogo min na bilen. A bɛ ɲagami e y'i yɛrɛ ta sisan hali a ma mɛn k'a fɔ ko e y'o dépenses o baaraba yɔrɔ dépenses kɛ k'a fɔ to e ka sɔrɔ tɛ o ye tuguni ko ninnu bɛɛ ka bɔ a la a ma nɔgɔn dɛ e yɛrɛ ye so wele fɔlɔ e famana yan. An famana dɔɔnin. I dun k'a lajɛ tile fila na i ka dɔn ci ye dɛ ayiwa i hakili to so la dɛ i hakili to so la o tɛ jɔ wari la hali n'i ye mugan ci a b'u bɔ. I hakili to a la ne nana bɔ aw ye dɛ n bɛna taa n terimuso Pɛnda fɛ yen ni Fatuma nana i bɛ n ka foli f'a ye. Problème t'a la n'Ala sɔnna ma tile fila n yɛrɛ bɛ labɛn n bɛ taa bɔ yen sinon a tɛna kɛ sɛgɛn ye taama ye sa dɛ e bɛ ka na ne tɛ ka taa ne yɛrɛ laban bɛ dimi ayi a kana dimi sa n'a kɛra cogo min na n bɛ taa bɔ yen. Kabila yɛrɛ ni Fatuma nana n b'a f'a ye. Jarasiri Fatumi ko bɛ ka ca dɛ i tɛ taa nin ko ninnu ye dɔɔnin dɔɔnin i don ne bɔra ka fɔ ne ka wari d'e ma n ye wari di mɔgɔ tɔn sigi wari bi tuguni ko Jarasiri wari ko bɛ ka ca dɛ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ne ka baara ma se a ma réussi fɔlɔ ko daminɛ de don na wari bɛ ta ka don pari wari ni dumuni wari la an yɛrɛ t'a ma se o tuma an mun kɛ kuma taa nin ko dɔɔnin nin man ne yɛrɛ mɔgɔ mana bɛ so wɛrɛ fɔ n tɛ e ka mɔgɔ bila ni dɔgɔ ni fɛnw ye i bɛ mɔgɔ kun ni wari ko ye nin man ne sa wa Chérie. Fatumi. Papa, tu es grand sur le sa papa. Mun kɛra? Mun de t'o dɔn? Mun de t'a dɔn? Ala ma to yen ka sun. Fatumi ne kɔni. Papa, tu es ça. Ko ne ko e papa ma ko jara ye terimuso kunkolo la ni e ka waati dɔrɔn yan ne ka kɛ ko nafa ye ka taa di terimuso ma e tɛ sɔn o la sisan ne bɛna kuma fɔ e la papa e tɛ sɔn ne kan kana magana de ala kana to yen ka sɔn kuma caman de tɛ a to ma da. Fatumi ani su ani fata juru sara kelen ye. Papa i bɛ ka ne ka su tiɲɛ bolo la ka ne ka su bila a sabali papa sabali yɛrɛ de quoi kuma caman yɛrɛ de tɛ ne na su.
Fatou. E ko na fa ke ni banna ko asawa gele bara wa kele mi mai. Est-ce que le furu ko no no sera wa? Nga war dima ni ko mangul wati ka gele folo. Ibo de nga fo ni folo. Nga bara ma ta ni. Ato nga fo ni mais ne bara ka dimo kelen to. To ne wa mo dima. Mo war dima mo chanu ya. Papa ko war dima war bi kuna. I bayre kan dima papa. Quel sera qui crie? Ne bigake. Nga e hakila ko mimeno ki. O tele ko folo. Adama de golma soro e bisa sama se tugu na mafara. An tan ko don doni. Ha? Papa, ana su je ngulu sa papa anto isa. Papa ne be don kuju wallahi. Ete se la de se la ndimo. Ye bani. So no de sete. Ne war musu fo. Ni bara damne. Donc il veut faire voir ne kama sur le téléphone. Fatim. Fika dogo su kona ko ni ko de kele. E be femi ne fait lefe. Ne ba dima. Mini mo wati na kati. O wati fana kala teme. Est-ce que ni ko yi nyawa sera wa? Bati jo kuma tani finyana. Papa ne be ga jide ni sa. Ibi ka wa kita ni ka chawo ko dula ka teme diga. Ci bila kana ko sia baba. E usa. E do ni tini ke umi. Papa ne uruna e bana so wa. E wo bi bari da yaki bana so. Me papa ne ko hali uruna e ka bari da. Papa bari da dem. E no bari da taw. Wa kelin do na ke guma fa ka ni teni so papa e de sa ko ke. Wan do tere yin na inshu kun ga na tare papa. Wani da ka jite ni sa ni ko mu bila don ibe ki bulu do ko. Me ni so mo ko mu bila don ibe ka ke. Ne ti bari ki so mo ko ke. Ko balma ko. Me ri ko fle ni yare. Otne be ka fo ne be femi ken balmo yo ko ma ko to ke. Uli ni to yo israla. Ne balmo ni balmo di. Ne fe soro to ko ne mo hada ina ka so ko. Ni bora ta tumana. Ni femi soro. Ma bla ka ta so. Sa ne ka ta uli ne ka ta bi. Uli ne bla yo na bi. Ne fe soro ka ni ko ne ba ka to di. I fana sa wali sa. Oui, tiens. I balmo. Ni ka bo. Ngani ko ni be do ki balmo i ko fle ni. Ba be ni mo ni fene walde ni. De nya jora e ni. Hadi ba ka fo tele bo bi ba ni te. Me ne ma de ma. Iba do ko adama di don do ka ja don do ka so. Gelabe no gabe. No wati no gelabe. O to gelabe na won. Ni no kwa na amala teme. Me ne ko ko ke abeke aka no koy. Do ma no ko mo ko be. Ha? Papa so bo bari ni na ba di ka tene kan dai. Okay. Belum tahu. Ini sih kita gila semua kowe.
Allô? Ouais, chef, ça va? Et avant de accident, 600 non. Ah, bon, un numéro de fenêtre appelle là-bas en cause. Il y a un arrêt de bord appel là 600 non. Donc, dites-moi ça va faire un an sur un. Voilà. Oh, a fini ka bana sira mi yɛrɛ fɛrɛ i b'o tu dura minɛ ka na dɔrɔn awɔ a dalen min fɛrɛkɛ pour que an ka se ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la joona Seku juguyara dɔɔni dɛ i lafiya a to a ka kunna dɔɔni ok i teliya dɔɔni han aw yɛrɛ de a fɔra aw telimantigi ninnu aw ka moto poli dɔɔni aw tɛ poli dɔɔni kuma bɛɛ van mun kɛra i bɛna cɛ bana sisan manamana ko la tɛmɛ ka taa an fɛ dɛ a ka fisa sisan kɔni a ka fisa i lafiya tɛmɛ la bila a to tan to a ka cɛ a to tan i ta dɔɔni sa ni bila a bolo e bɛna taa min ka mɔgɔw ta k'i bɛ boli fa de b'i la voilà e de y'a ka mɔgɔ ya ɔ fɛrɛ kɛ joona an ka se ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la sinon nin ka moto minɛ e bɛ taa ni moto ye moto in jɔ ayi na yɛlɛ i ka cɛ minɛ dɛ a to ale ka minɛ kɔfɛ komi i ka minɛ ka ɲa dɛ fɛrɛ k'a da tan de n'a dira nin ma a bɛ sɔn ka boli dɛ dia moto in lajɛ yɛlɛ a kana fiɲɛ Oui. Ah, docteur. Oui, ça va. Ça va. Allez. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Bien. Ça va. I'm an hour, but I'm not going to go. No, I'm an hour. I was around. Bernardo, para la rosa. Ah, ok. Alangan naman. Amin na. Amin. Dahil na nasuran ko.
Bana quoi. Ok, docteur, merci. Mais madame, état de santé est bon, état de santé. Vraiment. Voilà, bon, si ça état de santé, comme à parce que amogo be fenno comme si na be taga nyegena ibi adem de ka taga bla bon aga fura di go gatu fana o be fana ba dan parce que kile gono shin sabari do ibi jija ha beta ta chula bon ibi akli fana tola ya famia voilà njera ala ga no ala dum no witu ka abisega no abisega dum me fona era desera ko mun no to ko abisega dum njera wala ni sera min fara ko ibi hakli to ala ko so dum ko fa parce que benim digala la don digala la ere ibi tuwa ton kalama da ma ba de ko so ko ibi hakli to ina ko na chef ya foto ibi tuwa fara uta kana ni na fara ti ko re wala le tempi ni ajana ko ji merci la ga no amin ala ka ko ni so ro da ba bon en comme to na la na la so merci docteur ajana merci beaucoup merci donc on me sera ni non que problème ok ala no amin merci bye bye Fatim. Ay, Ya kira na ngami mi fo mi. Ay, yere ka kubi ka chere do ne sengini yere do mi fika ta reposer do ni. Sabali yere.